foli ni waleɲumandɔn bɛ kɛ ka lase Sherifla Jabarani so matrafabaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ka yiraw la k'a fɔ ni an cogole bi sɔgɔmada in na ka bɛn fɛn min ye bi ye tarata ye utukalo tile 18 san 2026 an ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnni n'an b'a wele ko sɔgɔmadonu k'a daminɛ tɛnɛ ka taa bila fɔ alamisa la ni ye an cogole y'a kɛnɛ kan an bɛ foli ni waleɲumandɔn kɛ ka lase an lagɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan bi ta in mafila baara don Madame Keita i ni sɔgɔma nse i yɛrɛ ni sɔgɔma baasi t'i la baasi foyi tɛ n na alhamdulila i yɛrɛ dun baasi tɛ n yɛrɛ la kɔri tana n tɛ je tana tɛ je o y'a jumɛn ye i b'a fɔ ko tanasi n tɛ je tanasi ne k'i fɔ maninkakan de la o ne maninkakan awɔ ni ko tanasi de baasi foyi t'i la baasi t'i la tanasi n tɛ je i b'a fɔ ko baasi foyi t'i na ne yɛrɛ bɛ da o yɔrɔ la sinon n'an taara ɲɛfɛ ne yɛrɛ t'o maîtriser tanasi tɛ je i bisimila nse nin ye jɛmukan kɛnɛ sigilen o don folikan min b'i bolo an b'a fɔ an filɛli jamaw ye k'u bisimila u ka jɛmukan man di kan n'o ye sɔgɔmadon dɔ ye n'o don Madame Keita sinafɔkɛ an b'a yira an filɛ kɛbagaw la k'a fɔ ko baasi foyi t'a la a senkɔrɔla ferekelen do dɔɔni n t'a dɔn nin waati in na a bɛ Mali fan dɔ fɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka segin n'an ɲɛ walasa bi ye tarata ye maa welelen dɔ b'an bolo ani ale bɛna jɛ ka masala fɛn min kan an bɛ kɔrɔfɔ d'a ma a ka foli lase an kanubagaw n'an filɛbagaw ma. Merci bien Kamara. Mbe foli kɛ Sherifula filɛlibaga bɛɛ ye ka foli kɛ Sherifula yɛrɛ baarakɛla bɛɛ ye k'aw fo aw ye invité ni mun kɛ mais n tɛ ɲinɛ an ka ministre kɔ n'o ye Ibrahim Kasim Fɔnba ye Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba ale ye sifinw ka ministre ye an ma nana ale ka yamaruya kɔnɔ ka na kuma bisimila o diyara n ye an b'i fo n'Ala sɔnna ma sɔɔni an ka se ɲɔgɔn ma n'Ala sɔnna yan'o cɛ Madame Keita an tɛ taa an ka technicien fan fɛ fɛn min an dɛmɛbaga jɛkulu ko minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ an bɛ taa sugu kɔnɔ an b'olu ka jaw ma fila an bɛ segin ka na. Amona e ka nin den a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ bara ni Afrique bɛɛ ni ye infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka ne tɛ jumɛn ani n b'o kundo d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e fana bɛna surprise k'i nin dɔn wa a bi yan a man kan ni sisan kɔni i ye teko ja te zara tew ka te de ye a bi san 30 bɔ ni tɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna budu diɲɛ ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna budu tiɲɛ ye ala te zara Malibamuso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bi nɛ kunun ka dalankolon to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najinikura bɔlen ye a bouillon épicé n'a poulet Malibamuso e de b'a fɛ ka kɔ kɛ ladiya ni salati dilanlen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet a na épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najinikura bouillon poulet a na épicé dun Mali kɔnɔ Gabu kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najinikura bouillon poulet a na épicé ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najinikura bouillon a épicé n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛbɛ ɲarela immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikɛla a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 00 62 16 walikɛla 76
38 59 59 Zamzam ka najini ngura kuya fule ana APC nude bela jele wasara wala sa madam Keita antara nana o kuma mancha sisa alsa ambe jemka nujuru bibulu nambora amtam ameta ansi na FIFA doni ni clip du jour no e Zainab Samaki awo amaga fala me Fantini awo ameto le kana nala sono Madam Keita amba fongo antara nana nitu Fantini o fasai Zainabu ayi noblam ke amba dile la fe ala ka bara dali ala ko no an islam fure bela jelema wala sa ana soni ski srejantama kuna fani bala amna soni sugoga ko dayele na tarola amena bi kuna fani bala damni esor no ba yira ka foko Mali frontière fanga nyema obena guluba sirita ba ma biolon vlani fla o mun lablala bishegini fla o mun lablala ko bismillah onyana Madam Keita ambe talike isorla effectivement anga jamana nyema no son excellence le général d'armée Assimi Goïta anga gulma sirita ba ma bishegini fla bononko munun tumu minalembe jugu fe ala barkala ni ma ko folo ulablali jamana nyema yu bismillah ka jira ka fo isor ka fola ko uni mamunu la blale flani ko akera amakeni sigi ka fo uni bambachuni noche ako ko ni kera gulma sirita bawo oluka wulika jo ani fere munu bubulu yasa kasika ni mako fole ku udaraki ku bojugu bulu ko ubara ukera wa namanye ka fo ko gulma sirita bawo uka wulika jo sababula ni mako fole nunu ulablara jamana nyama son excellence le général
Dramé Assimi Goïta a y'a kanu ka ni maa 82 bɔɲɔgɔnko k'u bisimila a jabala la ka se ka jamana ka ci k'o la s'u ma ka tila k'a yir'u la k'a fɔ ko jamana jɔlen b'u ye kɔrɔfɔ in an y'a sama ka bɔ essor kɔnɔ général de division Élisée Dao ale y'a fɔ n'an bɔra essor kɔnɔna na an bɛna indépendant ta indépendant kun an t'o fɔ français la parce que o ko in kanabila a bɛ fɔ ko kanabila n'an an t'a fɔ français kan na procès pour l'association de malfaiteurs et atteinte au crédit de l'État Ami i y'a fɔ cogo min na kanabila u ka bi sɔgɔmada in na bɔli u da sera fɛn min ye kiriko bunaku don min bɛ tali kɛ arasbaj ale ni worokiya dumuya ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko worozo poivron u ka kiri a bolo dalen tun bɛ duwakun tɛmɛnen n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kiri bolo dara ko ɲangini jaabi o bɔra kiri jaabi bɔlen ko san 10 kaso ko u b'o kɛ nga a ina fɔ san 3 o na juru dɔw la ko avec sursis u b'o kɛ kɛnɛma mais san 7 u n'o kɛ kogoba 4 ani ɲɔgɔn cɛ n'i ye nin ko ta ka lajɛ a ko kɛra an ka kiritigɛsoba min filɛ nin Bamakɔ sigida 5nan na sigida 6nan na n'o ye cour d'appel ye madame Keita baaraw kɔni sɛbɛkɔrɔ jidira ka sanga ni lafasalibagaw ale ni kɔkɔrɔdonbaw u ni ɲɔgɔn cɛ cour d'appel la ka bɛn utukalo tile 17 o tun tɛ kunu ye de jaabi bɔra ka bin fɛsɛfɛsɛliw ni ɲiningaliw kɔfɛ a jirala k'a fɔ ko Mohamed Yusuf Batili ni bɛɛ lajɛlen b'a la kodɔn ko Arafat ale ni worokiya dumuya alias Rose Poivron ni maa walima Rose la vie chère ni maa kofɔlen 2 u tun bɛ kiiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ ka bɛn kunu tɛnɛn utukalo tile 17 san 2026 ani 26 Madame Keita baaraw kɔfɛ fɛn min ye ni maa kofɔlen 2 kiiri jaabi y'a jira k'a fɔ ko san 10 kaso ko u n'o kɛ nka fɛn min ye san 3 a ye n'a fɔ ko o na juru don u la u bɛ san 7 kɛ kogoba 4 ni ɲɔgɔn cɛ san 3 u n'o kɛ kɛnɛma yanni san 10 ka dafa ni tun ye sɛbɛn an ye min sama ka bɔ indépendant kɔnɔ i bonya b'a la Kamara ala ka jisuma k'a fura ye amina rabi n'an bɔr'o la an bɛna nouvelle horizon na ɲɛdan kura o y'a yira k'a fɔ ko Chine ambassade min bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ k'a bɛ na datugu wagati kunkurunin walasa cogoya min na siraba ladilanni o bɛ se ka lawaleya n'a bɛ fɔ a siraba ma ko RN7 de don ayiwa RN27 voilà ayiwa ne ye Madame Keita Chine lasigiden so min bɛ an fɛ Mali kɔnɔ n'a bɛ Bamakɔ hippodrome na kɛrɛnkɛrɛnnen la n'o bɛ tali kɛ Bamakɔ sigida 2nan na ko u jabala min bɛ yen n'a ma ɲɛ k'a fɔ Mali jamana ka sanga ni frontière fanga ɲɛmaaw ka laɲini ye siraba min bɛ bɔ Grand Hôtel la ka taa bila fɔ Kulikoro sira ma o sira labɛnw bɛ sen na n'o ye RN27 ye o baaraw senfɛ a ye n'a fɔ Chine ambassadeur a lasigiden so min b'an fɛ yan ko tukɛra a yɔrɔ dɔ la donc o hokumu kɔnɔna na u ye bataki bɔ k'a bin ka bɛn jumadon utukalo tile 14 san 2026 u ko u ka daw na tugun wagati kunkurunin yanni baara kofɔlen min filɛ nin yanni o baaraw ka sigi sen kan ni kunnafoni u y'a malidenw ladɔnniya la ka bɛn kunu tɛnɛn utukalo tile 17 san 2026 k'a jira k'a fɔ ko Chine lasigiden so min bɛ Mali jamana kɔnɔ ni maa min mago bɛ visa ko la ni kuma in na Chine jamana na ko i na tile 2 ma kɔnɔ k'a sabu kɛ Chine u y'u ka lasigiden so u y'a daw tugu ni tile 2 in na yanni baara kofɔlen olu ka sigi sen kan Ami nin tun ye kunnafoni ye a ye min sama ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ i bonya b'a la n'an bɔr'o la an bɛ taa le soir de Bamako la o bɛ ɲininkali tɛngu k'a ye k'a fɔ ko Mali ni Algérie u ka réconciliation in k'o bɛna kɛ sababu ye ayiwa sécurité min bɛ an ka jamana nord la k'o lawaleya wa Madame Keita soir de Bamako a y'a jira k'a fɔ fɛn min ye
anga jamana no e ba Mali bae atume wati bo femme Mali ale ni Algérie na manya ka fuko sigi nyogonya ba ni nyonche ambe jelembe danchela o hugum konna na fongo nyogongo dotun dona Mali ani Algérie jamana ni nyonche na sigi ka foko o yedamu jamana nyamau ani Algérie jamana nyamau u ya famu ku bolo ni nyogoma wa ko o bara mi kele fleni ko yelo ko o kelembe ka nobobo anga lakana sabatil ko mana wa nouvelle soirée de Bamako maw o nyini ngali to min keno ni samana ka bo soirée de Bamako kono ibu yebala angata namboro la amta le reporter olu ko to ko di bi datugo anga sekun donko ko kunga ko so ko famille anga ministre so misikilembe naka bara nyeshilembe seko ni dongo o yakubalima no ministère de la culture a ministre no Mamoud Dafe ko u kelembe ka hakilna baro sigisenga no dambe koloshibaw walma dambe blum o stratégie fe ko dambe blum misikile fleni ko anake sabuye yasa chebe ni kambe sigiga fo ka do dagele fe ka bo dagele fe Mali don ku tike di nyama ka Mali mara ko o anake o josi stratégie mandoy dambe koloshibaw olu mawe mamunu nuka doni taka bo kosobe maya tabulu nyuma ani buna ramadenya ale la sawon ko nyumana o ma koro munu sugantira ko ku uku aklito anga kununko ani bi Mali kunuma na bima yasa fere se gatige ko bela jele faranyogonga mimbe ke fere jonjoy do na tawla Mali do na se ga sigi wora kelina ka nyogona ge ka ben ka yafa nyogoma ki tige di nyogoma yasa Mali na se ga tanye ni to fasire ay mi sama ga bo le reporter o ga bi bolila kati aleka noblado madame Gada aywa oh bi fasire ayo kunche ama kunche no ka cha ugula bi de o kacha sisa ameta tezara ameta au deuxième furu au deuxième ka soro kana o bi ben parce que mourani me yere la bi be bo ma fe yoro imo fo jono suno na sheni kantike ka furuntoni blawla ay ko na jigina anga zara mina amona e ga ni dey abe min wuli tasuma ka wa mon père Mali bebe ni nele bara ni Afrique be ni nele ni infusé ka jikala ka ke teka o nele Jella mon père ni ka dit mais ani mo kundo dima te zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bay e ni do na surprise ki ni do bien mangani sisan wani ye te ko jaro te zara te o ka te de a bi san bi saba bɔ ni te wɛrɛ bɛ nin den i y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin foroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenma o a jɛma o ni den tiɲɛ tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka a den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna budu diɲɛ e ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna budu tiɲɛ ye ala tezara Malima muso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bi nɛ kunun ka dalangolo to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najini nkura bɔlen ye a bouillon épicé n'a poulet Malima muso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati dilalen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet a n'a épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw gono kelen min bɛ o la bi zamzam ka najini nkura bouillon poulet ana épice do Mali kɔnɔ gabu kɔnɔ donso demaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najini nkura bouillon poulet ana épice ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya
ni ŋa bila muɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la Zamzam ka najininkura bouillon a épice n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bébé Ɲarela immeuble Babou Yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikele a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 00 76 walikele 76 38 59 59 Zamzam ka najininkura bouillon poulet ana épice duden bɛɛ lajɛlen wasara. Voilà. Ko ntara nana o kuma man ca dɛ. Barankɛda. Waati dɔ kuma sera. Wagati dɔ kuma sera dɛ. Yɔrɔ. Awɔ. Suma dumani dɔ donna san. O don. O bɛ mun fɔ? Ni tarataw kɔni sera an filɛli jabaw b'a dankariya k'a fɔ ko an ka rubrique man di n'o ye les plats de chez nous k'o sera. O sera. Donc min b'an bolo bi dumuni min b'an bolo bi aw ni na an ka jɛ k'o filɛ ɲɔgɔn fɛ. N'Ala sɔnna. Sɔgɔmadolo jɛrɛjɛn filɛbagaw aw bɛɛ lajɛlen ɲauma aw sigiyɔrɔ la. A ka rubrique man di de don n'o ye les plats de chez nous. Bi an bɛ Sirakɔrɔ cité la an n'an balimamuso dɔ bɛ ɲɔgɔn bolo musoba dɔ de don n bɛna kuma d'a ma a bɛ n'a yɛrɛ présenter. Ne ba i ni sɔgɔma. Nse a ni sɔgɔma. Ne ye Sako Jɛnɛba Yaliku ye. N ye restauratrice ye. N bɛ restaurant kɛ à domicile. Je fais des livraisons des plats pasteliw b'a la nɛmu b'a la. N bɛ dumuni fana tobi. Bon, ni fêtes ni événements de fana, les prestations de services ou kɛra di mɔgɔw ma. Tiɲɛ yɛrɛ la maa bɛ jɛ ɲɔgɔn bɔ. Donc bi i bɛna jumɛn tobi ka jira an na? Bi n bɛ fɛ ka sauce aubergine de tobi. N bɛ fɛ ka sauce aubergine de kɛ. Bon, aubergine choix min kama parce que légumes do, j'ai vu que a tɛ bala kosɛbɛ an bolo Mali kɔnɔ yan yɔrɔ la. Alors qu'an dafɛ dugu dɔw bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Côte d'Ivoire olu ka plat de base yɛrɛ de don. A ka di a dundala ka di bon a dépense fana bɛ se ka nɔgɔya dɔɔni vu que sugu ma nɔgɔn sisan kosɛbɛ. Sauce aubergine aw ni ne an ka jɛ k'o filɛ ɲɔgɔn fɛ. San'an na aubergine tobi a légume de base ye aubergine yɛrɛ ye donc an mago bɛ jɔ aubergine na an mago bɛ jɔ jaba la an mago bɛ jɔ tomati la an mago bɛ jɔ layi ni céleri ni persil la an bɛ gɔyɔ légume na an bɛ gɔyɔ k'a la an bɛ foronto k'a la an bɛ épices k'a la ka sumala k'a la ka acu k'a la ni jɛgɛ wulu jɛgɛ ni kɔn b'i bolo i b'olu fana k'a la donc tulu bɛ k'a la ani jɛgɛ voilà n'a ka di ye a bɛ se ka tobi ni jɛgɛ ye a bɛ se ka tobi ni sogo ye a bɛ se ka tobi ni sɛ ye mais ne bɛna n ta kɛ ni jɛgɛ de ye bi n'Ala sɔnna ma. An bɛ an ka daga daminɛ ni aubergine ani jaba ani tomati ni poivron an b'olu wɔrɔ k'olu ko k'u jɛ k'u sanango k'u don daga la k'u balabala donc sisan an bɛna an ka malo daga sigi an b'an ka barama kolen jɛlen ta a sigi ta la généralement kɔni malo tobi dɔɔni don i bɛ ji de kɛ barama la ka malo sigi a sanfɛ n'a wusura i b'a yɛlɛma ji la mais an bɛna daminɛ ni tulu de an bɛ tulu kɛ daga kɔnɔ ka jaba tigɛ ka k'a la ka kɔgɔ dɔɔni k'a la k'olu yiran ni jaba ɲɛ dorera dɔɔni tuma min na an bɛ sɔrɔ k'a ji don ka malo tobi o malo mɔlen ni i ye malo min kɛ ji la directement o fana tɛ kelen. Tiɲɛ yɛrɛ la nin ye siɲɛ fɔlɔ fana ye koyi malo yirannen bannen a bɛ fɔ ko riz grillé awɔ a malo bɛ détaché a bɛ kɛ i n'a fɔ ko riz parfumé an bɛna lɔgɔti dɔ k'a la an ye aubergine ni jaba min balabala an bɛ n'olu mixer sisan ni kolon b'i bolo i b'a don kolon kɔnɔ ka susu foyi t'a la a ka susu ka nugu dɔrɔn an ka mixer ni filɛ nin an bɛ n'o de kɛ an ka daga la sisan an bɛna ji dɔɔni fara an ka daga ji kan an ye min mixer ka kɛ lɔgɔti yirannen na o de ye nin donc ni i yɛrɛ bɛ quantité min fɛ ou bien par rapport à i ye kɛfɛn min k'a la i yɛrɛ bɛ a ji don en fonction de ça on bɛ ji dɔɔni k'a la ka sɔrɔ ka légume kɛnɛw k'a la légume fana légume o légume ka d'a ye i b'a k'a la an bɛna épices damadɔni k'a la an y'a fɔ cogo min na ale ka ko man ca mais épices kɔni fanfɛla ye mɔgɔ yɛrɛ sagonako ye ni fɛn minnu ka di ye mais a tɛ taa fɛn min kɔni kɔ o ye sumala de sumala ka d'a la kosɛbɛ ale base ye sumala ye donc an bɛna
cube épices bouillon k'a la ani poivre mugu ani jɛgɛ mugu ani kɔn ni wulu jɛgɛ an bɛ olu dɔ k'a la olu b'a timiya kosɛbɛ ni sumala mugu ye an bɛ n'o k'a la fɛn bɛɛ yɛrɛ bɛ sɔrɔ an fɛ yan il suffit k'i ka imagination sɔrɔ dɔrɔn k'a kɛ kɔgɔ fitinin k'a la n'a mɔtɔla n'an y'a nɛnɛ ni kɔgɔ min b'a jɛ an bɛ segin k'o fara kan an bɛ n'an datugu sisan ka temps di légumes ninnu ka tobi dɔɔni ka mɔ comme aubergine ninnu bɛɛ kun balabalalen don ka ban san ale tɛ tobiliba ni fɛnba ɲɛɲini bilen donc an bɛ temps d'a ma dɔrɔn légumes ka mɔ an bɛ jɛgɛ bila a mɔtɔlanin na mun ye accu fana fɔ accu fana bɛ k'a la o bɛ kɛ a mɔtɔlanin na donc sisan an ka kini mɔna sisan an bɛna ale bɔ n'a mɔna wagati dɔ tun ma se to la don sɔn ni a tɔ tora dumuni dɔrɔn de ye sisan wusulini na i ye yɔrɔ min fɔ barikaba de b'o la sisan kɔni ko dɔ tun ma sera c'est-à-dire que an y'a fɛnw bɛɛ k'a la nin partie de ka di ne ye ka tɛmɛ émission bɛɛ kan c'est vrai joli kana yɛrɛ koyi ni y'an kumaba ye an bɛ ka fɛn fɛn kɛ ni ne sɛbɛnna wɛrɛ ye merci sisan waati dɔ tun ma sera ayiwa donc an bɛna n'an kɛ kini na o bɛ bɛn o bɛ bɛn wa bɛ n ka filɛ dɔn dɛ ala kana foyi k'i la amina yɛrɛ de gan filɛ nin an b'o de ni namaya ka di y'a la i b'o de fɛn a la dabileni fana sɛrɛli n b'a ka ko ye o bɛ bɛn o bɛ bɛn o ta mali o ta sucré salé ka di taa fɛ bisimila sa an tɛgɛ kora aw ta ye image ye anw ta ye wuli bisimila wa malo in yɛrɛ bɛ tunu o bɛ cogo di i jɔ o kɛra ye ni min ta i ma bugu sɔrɔ o la fɔlɔ o bu jara trop n bɛna dɔ fara o kan sanfɛ fɛn ninnu olu cogoya bɛ cogo di yɔrɔ olu bɛɛ de bɛ ɲagami ɲɔgɔn na yɔrɔ n b'a ye n ye jɛgɛ dɔɔni fara ma jara de yɔrɔ bɛ sisan grande sœur ne dumuni jara jɔn si dɔɔni jara an ka cincin ayiwa an ka cincin kɛ cincin dɔ fara maa si kan ka fisa dɛ ni dabileni ninnu fana feereta bɛ n fɛ yan an kɔni ye dumuni kɛ dumuni jara toro nin b'a yira k'a fɔ ko an ka nakɔlafɛnw k'u bɛ se ka kɛ fɛn caman ye an yɛrɛ bɛ se ka min ta k'a innové k'an ka farata fara a kan k'a bɛn n'an ka jamana réalitéw ye sisan folikan jumɛn b'e bolo ka lase folikan min bɛ ne bolo an bɛ Seri Fila TV fo k'a barika da nin kɛnɛ in sigili la sabula a bɛ occasion di musow ma ka se k'u ka savoir faire n'u ka dɔnta bila mɔgɔ tɔw ka disposition na wa a bɛ muso wɛrɛw hakili dayɛlɛ dumuni fɛn wɛrɛw kan minnu tun t'u ka menu kɔnɔna na donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barika da ka ala deli halisa ala ka barika don Seri Fila TV la walasa an ka se ka sigi nin kɛnɛ in ɲɔgɔn caman kunna an bɛ foli bila an ka dutigiw fana ye sabula olu de bɛ an balo olu de bɛ seko bɛɛ kɛ walasa ka nasɔngɔw d'an ma an ka se ka an sagonafɛnw tobi donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n bɛ n furucɛ fo vraiment ka bɛɛ lajɛlen fo foli diyara n ye foli diyara n ye trop i ka foli ka fisa i ye foli kɛ foli ɲɛna n bɛ yɛrɛ fo ka cameraman fo n'o ye n yɛrɛ denkɛ ye Male anw bɛ yɛrɛ fo bari n'i ka temps ta ka na tobili ma nɔgɔn mɔgɔw ɲɛ b'a la anw bɛ tantɔ de nka min b'a kɔfɛ e yɛrɛ y'a ye a ma nɔgɔn an b'a la don o don an bɛ feerew kɛ an bɛ filmeliw kɛ a bɛ tan a ma nɔgɔn mais ni fɛn o fɛn ka di mɔgɔ ye i bɛ se k'a kɛ i bɛ nɔ bɔ a la
jaranye bismillah jaranye nongo kurun dawa jaranye ka tila ka mi fɛn sumale daw kan ami yɛrɛ fo kosɛbɛ ayiwa ni ne kun b'an bolo k'a yira aw la bi ani madame Sako Jɛnɛba Yalikoyi an n'ale de kun bɛ ɲɔgɔn bolo bi an b'a danganiya k'a fɔ ko maa caman ye faamuyali togo sɔrɔ aubergine tobi togo la ayiwa an b'a fɔ ɲɛna k'aw kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ Orang kita, yɛrɛ ko yɔrɔ ɲuman yɔrɔ ka di ne fɛn na ko dɔ kuma sera. Mais ko dɔ kuma sera de Samaira abalasaw ima tu dafili ima Samaira ko ni a ɲɛnafin dɔɔni bɛ na minɛ. A ɲɛnafin bɛ la bon fɔ tu dafili. Kala tɔgɔ fɛn tugun. Y'a mɛn Kamara ko dɔ kuma sera. Ni yɛrɛ bɛ ka tobili kɛ dumuni yɛrɛ a nege bɛ don i la k'a dun wa. A goût. À tester. À vous l'image. Maintenant, comme il faut Akadi. Nous connaissons ta don follow. Ne faisons na ndenga ni lage tuguni lola. Na soro yami fo. Obo tugula quoi. Obo tugula. Oh, Keita ko ni evita ke lageli. Mo Keita ba ta ke lageli. Ah la le kan ta ke lageli tuguni. Ni klala Mohamed Keita tabi. Na betuguni. Aha. Yoro nga reaction sisa ya famia. Awu bakane mawu. Foronto bala. Yoro. Gambala. Tiens ka goyo fola kan ira man ngaf samani yoro abi do frashira ka jege ke ka sanworota abi mashi chaya dumi duma woni sizam madam Keda ibora siza ka ambalmamso jelma nyira do woni do odo ibora ka kani gwa dumai ka ira na sizam era mu fanyala ay nami tobi samfa ay nami tobi nera madil nera ba tobi korole me madil kani version fana yala aba ira na ka foko anga alimentation mali seneke fen chama de bino amese ka ta ka bayelema ka ta ka do anga duminuna ni ya jatemne ambe tiga dege naji saka na nyokona chama amodu de don me ka don ko aubergine fana be se ka ke nayi ka kila kan keta parce ni ya ni be kan no ibe ta sukula ibe aubergine sa ni bebe so ran yere fe anga nakola fe donc o ba yira ka foko anka nga ado anga duminuna no rubrique yere sigi kunyi wala satuko ya mina pla kuraw ko yira mokowla ka yira an fana ka bado anga seneke feuna awo ama yira foko sebe ana che ma foko sebe kai ayalgoy monsieur Jibril Sako odu amba foni kenenga ole la de ngambe jibi furube ka boye dowolo ka tafe ndeko jibi dum be suwar la dowolo jibi be dowolo ka be kilomètre 4 kilomètre hakiyado nani aboke mal sa furu inde ka jigi abe famia ja nere tara ye mo katala je nkorom sobe ka min tobi jenaba chinyere la tabarakala abe kubo mene ami ki refo ful darayi ka iran flebo la ka fo sisa amboraka minake sa chinyere la ni anafaka bukso nyere kwere kele minge ni ba jira ka fo ko fayi bil hakido ala hi dan ku yare kelima afata furle ami e ma fo ko ne cheta duwa no na ta din chere ma ke Keita ay no mo Keita a vous l'image à nous le goût mais il faut la photo d'Afrique bon Keita ko tout d'Afrique bana tout d'Afrique ndangi badu na la sonam wole me bi bolo kala se musola ka ma ama fo ka nga bi ma wole bismillah ama fo musola ko be la jele ku ni chesiri kena krana ni wakati na suguma ube barabadi la ambuka effort ma fo nyana alisa uka courage ta ka fo an fala ko fana nyana ko no be se ka doni fara na songo ko fana be kusaya doni awo imana doni fara ha I don togo odo I bisimila togo ashite kele be ugu hakili to ala ni wakati ni na an fana ba hakili to la obine madame Keita o ba to bi
antara ani flake ay wele bla flake ma no Ousmane Sina Diallo ale chakada mi sigelembe Mali jamana kono no CNPV Centre national pour la promotion du volontariat otari monsieur Diallo bismillah ça ne Ousmane Sina Diallo ni Centre national pour la promotion du volontariat directeur bon mbao fo aka wule la mais anga ministère moko befo ni barake ñogon donc bismillah aya monsieur Diallo inali adjaray abenama ni ko volontariat ere jumé akora e jumé volontariat ni ngali jaranya ko sebe parce que anga kuma namu yelema ku clé famille bâti sur la volontariat yere body ere bo ka fo unsonama min ko masina ninke ko rete volontariat la note mais nene ko ni volontaire ko joni jombe fekani baranke joni be fekana yoro fura e maram keta o kale volontaire ga yoro fura ko ale a yere ko fo ale a yere bo mais ni volontariat cadre la volontariat e taxi ya encadré ka abla minendo kono ka yira ka fo volontaire mai mamun kelen ka swama ka yere kambo ko masina don nofe ka barake jamana ye ka son ka barake jamana ye ka soro musaka kotala musaka bala mais musaka inti saraide ko fo ka daka ina fo ambe mun di volontairement sarata ye mais allocation do wari musaka do wuro songo do be dama ama wuri ko allocation wala ina fa bsega ka transport ke muye ina fa bsega muye volontariat be ina fa faso du ma bara musaka mun be di masarate la jali fendo do allocation on va permettre ibi se ka munumunu ka boy iskiro la katiga barakero la Kodi volontariat correct. Oui, volontariat. Bon, état malien a assisté ka sariata 2011 ka volontariat kumafo ka encadré par la loi 051 du 28 juillet 2011. Oui, loi Oreta. Loi 052 du 27 juillet 2011 o loi flana muntara o de be barakayoro in créé mun be volontariat ko sigi senga ne do barakayoro nyemoko yibi donc barakayoro in be volontariat ka yakubaya ka kofo mogo ye ka chiffre orienté a ko kan État frappé ka musaka do blanga disposition na ya sanga se ka jeune ku mobiliser ku former ka soro ku déployer ku mobiliser chodi na fara ko faso mogo be mogo hakela ante mogo tan ku fe ambe baray daw nyininga joni jom mogo be volontaire la ka volontaire aki ki yere deme barakero do ba fayana am mogo be ni bara masina la am mogo be ni masina la chef la TV be se ka fo sisa non la volonté dans le cadre du volontariat am mogo be cadre flala am mogo be nina am mogo be nina olu be ba bolo quoi oui volontariat la bara diplôme quota la domaine be bala afara volontariat ko anga sinsi fen folomga oui kala éducation kala mana boyi santé kɛnɛya ko ye ka sinsin sɛnɛ ko kan ka sinsin kosɛbɛ bɛɛ ni keleya ko kan mais o bɛɛ kɔfɛ baara bɛɛ bɛ se ka kɛ volontariat cadre kɔnɔ diplôme ko kuma t'a la n bɛ diplôme bɛ n bolo i bɛ se ka volontariat kɛ diplôme tɛ n bolo i bɛ se ka volontariat kɛ volontariat ye ŋaniya yira de ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ volontariat kɛ a bɛ kɛ fɛn min kɔnɔ fasoden ɲuman cadre de kɔnɔ parce que musaka min bɛ d'i ma a t'i sara bɔ a bɛ denmisɛn permet i ka baara dege a bɛ mɔgɔ minnu ba état ka yɔrɔ dɔw bɛ yen bi état tɛ yen kosɛbɛ mais ni volontaires taara ka
u bɛ se k'a to ekɔlisow dayɛlɛlen bɛ to o togoda ninnu na parce que an bɛ se ka mɛtiriw ta k'a bila olu structure ninnu ka disposition na komi an bɛ année nationale de l'éducation et de la culture yɛrɛ kɔnɔ o bɛ se ka kɛ n'o ne bɛnkan sɔrɔ o la commune fana ni musow d'u ma u ka kɛ sage-femme ye togodaw la o bɛ dɛmɛ kɛ parce que Mali dan tɛ Bamakɔ ye mais Mali a ka bon. Alors voilà, nous sommes 19 régions de Bambolo. Cercle Kacha, commune Chara, Magobe, Atefoka Bam. Bon, et enough barada, enough volontariat mécanisme, ani CNPV, on peut se faire des mecs qui watina, ningele a watina, yasa chômage doit boire parce que allié demson ye bamagatia wolo la kadwala, abe barantaya chababuya. Bon, ni iduna volontariat ina, abi permet un volontaire chamambe nous tara barada nuna, ita claque mom na volontariat contrat la. I t'a sɔrɔ baarakɛyɔrɔ in b'a fɔ k'a mago b'u la tu bila bilen caman bɛ yen nɔ minnu bɛ baara sɔrɔ u ka yɔrɔw la mais an ka volontariat tɛ baara ye mais fɛn mun don a bɛ dɛmɛ kɛ a ye n'a fɔ terrain d'union don baara dege ni baara ni ɲɔgɔn cɛ o b'a la misi da a tintinin bɛ fasoden ɲuman de kan fasoden ɲuman o ka fisa kosɛbɛ parce que yan'an ka mɔgɔ déployer n'an ye mɔgɔ recruter i ye formation kɛ an bɛ formation de k'i kun an b'a fɔ o formation pré-volontariat o formation in na an bɛ denmisɛnw dege k'u hakili kɔgɔ citoyenneté civisme ani patriotisme faso kanu ko o don la ka Mali mago b'u la ka Mali histoire ɲɛf'u ye ka Mali tradition f'u ye les valeurs éducatives de Mali o bɛ yir'u la maliden bɛ sɔn mun ma maliden tɛ sɔn mun ma président yɛrɛ ka kuma don ko ne sifinw ma ɲa n'ale ka fanga ma ɲa bolo c'est que fanga tiɲɛna sifinw bolo bon sifinw ye a hakilina sɔrɔ sifinw bɛ ka yɛlɛma fɛn la an bɛ sifinw ye wale dɔ la o tɛ ye bilen hali ɲina an bɔra semaine nationale la jeunesse la baara caman kɛra a kɔnɔna la hakilina caman bɛ ka taa moi je pense que dans un futur proche fɛn caman kunkolo bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ. Monsieur Diallo ne tun bɛ fɛ ka ɲininkali tɛngu a la yalima sifo minnu bɛ volontariat kɛ u si b'a daminɛ san joli la ka taa joli la. Ok volontariat Mali sariya la si hakɛ ko t'a la à partir de 18 ans n'i ye san 18 sɔrɔ i bɛ se ka kɛ volontaire mais hakɛ t'a la dɛ hali mɔgɔkɔrɔba bɛ se ka kɛ an b'a fɔ ma ko volontariat senior mais volontariat dugu dɔw la a fɛn don réalité don dugu dɔw la i b'a sɔrɔ volontariat bilalen don ministère de l'emploi la dugu dɔw la i bɛ exemple ta Niger kan a bɛ ministère de l'intérieur la Mali la yan nɔ an y'an bisigi k'a fɔ i b'a sɔrɔ a bɛ se ka sifinw de dɛmɛ kosɛbɛ a nana ministère de la jeunesse la Mali la sinon si tɛ volontariat la. mais i bɛ se ka don a la cogo di. i bɛ se ka don a la o ka nɔgɔ n'i bɛ fɛ ka don volontariat la i bɛ demande de kɛ n'i ye demande kɛ i ka papier i ye baara minnu kɛ i b'olu fara ɲɔgɔn kan ka demande kɛ au directeur du centre national pour la promotion du volontariat an b'i bila an ka base de données kɔnɔ n'i bilara an ka base de données kɔnɔ sisan donc ni mago nana jɔ e ka profil la donc an y'a trier pour mɔgɔ minnu b'o profil répond olu bɛ bɔ n'an ko bon an mago bɛ animatrice la bi k'a di Chérif fila ma n'a sɔrɔ Maram Keyita ka dossier bɛ a bɛ bɔ mɔgɔ wɛrɛw ka dossier bɛ bɔ an b'olu mɔgɔw de wele ka n'u ɲɔgɔn dan k'u ɲɔgɔn cɛ mun ka ka ɲi n'u bɛɛ ye bon mun ye nɔti sɔrɔ ka bɔ u bɛɛ kan mun ye tɔw dan olu de bɛ taa parce que volontariat test de bɛ k'a la étape caman de don. a b'i n'a fɔ concours. Merci. I bɛ concours kɛ k'a kɛ n'i taara e ka dossier bɛ layɛlɛ sanfɛ. Justement ni an ye mɔgɔ inscrit la base kɔnɔ mɔgɔ mun b'an bolo base de données kɔnɔ bi a bɛ maa 1000 bɔ o bɛ base de données kɔnɔ o profil bɛ yen n'an wagati bɛɛ kuma bɛɛ an bɛ se k'olu mɔgɔw mobiliser Mali fan bɛɛ donc du coup an b'a kɛ an bɛ volontariat di état ma an bɛ volontaire di collectivité ma n'an ko commune ni mairie an bɛ k'a di secteur privé mɔgɔw ma an bɛ se ka ONG ni fɛnw ONG ni i n'a fɔ aw yɛrɛ kɛ
am se ka a différent société civile ma société civile les ONG ya ani association olu bɛɛ bɛ se ka dɛmɛ volontariat kɔnɔna la mais an ka dɛmɛ fanba an bɛ k'u kunɲɛsin état de ma ka collectivité tugu la parce que n'i y'a jate minɛ décentralisation kɔnɔna la collectivité de mago bɛ enseignants ni sages-femmes ni dɔgɔtɔrɔw ni fɛnw na kosɛbɛ an ka togodaw la ok madame Keita on va to al sam ta ɲɛfɛ a ye min fɔ sisan c'est important j'ai l'honneur ko ni taara i ka demande bila u ka i bɛ don u ka base de données kɔnɔ n'u mago donn'i la misali la ni Cherifla mago bɛ animatrice la sisan o y'a sɔrɔ e ka dossier bɛ yen u bɛ sin k'o fosi ten k'o bɔ k'o bila ka na Cherifla la o b'a jira k'a fɔ ko u ka fɛnw organiser len ba de don wa a b'a jira k'a fɔ fana an sifinw an janba an ka jamana na bari a ye kota min fɔ sisan i n'a fɔ maa hakɛya min fɔ k'o sifinnakaw de ka dossier b'a kɔnɔ o b'a jira k'a fɔ ko sifinw an hamina ko bɛ an ka jamana na an ka jamana ka ɲɛta a ka wuli ka jɔ ka sabati o y'an sifinw fana ka kungo dɔ ye o bɛ ɲɛ monsieur Daro ɲininkali min wɛrɛ n b'a fɛ ka min k'i la n'i y'a jateminɛ n'i ko volontariat yalwa ale ni bénévolat danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que bénévolat bɛ yen volontariat bɛ yen nɔ a diyara n ye Kamara bénévolat ye fɛn mun ye ka fɛn kɛ ka sɔrɔ musaka foyi t'a la ka wuli k'a k'i yɛrɛ a bɛ komi ni association tɔn an ka tɔn sigi an ka kina an k'a fɔ sɔgɔma an bɛ wuli an b'an ka yɔrɔ furan an bɛ wuli an b'an ka yɔrɔ saniya an y'a kɛ musaka ko tɛ foyi ko tɛ mais façon ɲuman de don mais c'est être bénévole i m'a faamuya donc a bɛ komi waati mun na tajiko gɛlɛya kɛra an ka denmisɛnw bɔra ka taa station na ka taa fɛnw tilen u y'a kɛ c'est dans le cadre voilà donc a différence bɛ kɛ mun ye volontariat fana fasoden ɲumanya ko don mais c'est encadré par la loi volontariat la contrat b'a la contrat de volontariat bɛ yen musaka fitinin dɔ b'a la donc bénévolat a bɛ komi i n'a fɔ il y a Urasuri bénévolat volontariat Urusɔngɔ donc baara mun don u ka surun ɲɔgɔn na u taabolow ye kelen différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ sinon jamana dɔw yɛrɛ la u b'a fɔ a bɛɛ ma ko volontariat mais anw fɛ yan nɔ différence fitinin b'u ni ɲɔgɔn cɛ mais a bɛɛ laɲini ye laɲini kelenw de ye bon denmisɛnnin minnu bɛ volontariat kɛ bénévolat kɛ ka kɛ association ni fɛnw na caman de bɛ postuler kɔfɛ ka kɛ volontaires ye i m'a faamuya étape kow don an yɛrɛ hakilina la olu denmisɛnninw ne maa kan ka dɛmɛ ka kɛ volontaire ye olu de kan ka dɛmɛ bénévolat mɔgɔ ninnu oui minnu bɛ baara kɛ dans la vie associative ka fɛn caman kɛ ka jamana dɛmɛ ka kinw dɛmɛ ka fasodaw dɛmɛ i m'a ye u caman bɛ o ka ɲi dɛ o différence ye tɔrɔmɔɲɔ i bɛ kɛ bénévolat non tɔrɔmɔɲɔ dɔrɔn tɛ dɛ i bɛ hakili bɛ kɔgɔ fasoden ɲuman la yanni ka don lakalani b'a la lakalani b'a la tɔrɔmɔɲɔ ko dɔrɔn tɛ n'i y'a musaka dan tɔrɔmɔɲɔ ko ma o kɔrɔ ye i y'a ko dɔgɔya an ka dɔgɔya parce que u b'i dusukun lamin fasoden ɲumanya de la ka sɔrɔ k'i bila faso baara la donc i kɛra faso ka bolo kan o i kɛra privé ka bolo kan o i kɛra ONG ka bolo kan o en tout cas kɛra mairie ka bolo kan anw ka baara ye n'an ye denmisɛnnin sifin mobiliser an b'a hakili kɔgɔ ka malidenya dusu don a la ka sɔrɔ k'a bila ka taa kɛnɛ kan donc il faut qu'il soit un citoyen modèle dans le service d'accueil là où il va partir il faut qu'il soit exemplaire mun b'o kɛ a ka o formation in de b'o kɛ donc a b'a to a b'a ka kɔrɔlen dɔn k'a ka laadaw dɔn k'a ka Mali dɔn an bɛ ka taa sira minnu fɛ k'olu fana dɔn olu bɛɛ bɛ yir'u la Madame Keita kɔrɔfɔ tɛ tɛmɛ nin kan dɛ a tɛ tɛmɛ nin kan ni ye baara ye n b'a dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaaw kumana min na u bɛ nin hakilina sɔrɔ ka nin cakɛda in sigi sen kan u ɲɛ tun bɛ nin yɔrɔ ninnu bɛɛ la sabula n'i y'a ta k'a lajɛ bi Mali bɛ an bɛ yɔrɔ min na bi nin baara ninnu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ monsieur Diallo aw ka cakɛda
nous au Centre national pour la promotion du volontariat. Auka bara sinsini be muni kan volontariat hukum konnana. Merci. Kuma daminɛ na n dam tura la dɔɔni mais ɲininkali b'a to n bɛna walawala. An ka baara tunnen bɛ mun kan o ye ka volontariat yakubaya a ka se ka dɔn. I n'a fɔ aw ka cɛkɛda yɛrɛ tɔgɔ b'a fɔ cogo min na. O ye ka volontariat ka tɔn sigi tɔn minnu bɛ baara kɛ association des volontaires k'olu fana sigi Mali fan bɛɛ. O b'an ka baara kɔnɔ. An ka mission dɔw wɛrɛ fana ye mun ye ka base de données sigi pour que an bɛ se ka volontaires k'u mobiliser cogo min na k'u former ka tila ka t'u bila structure d'accueil fɛ yen. An ka baara tɛ dan o ma dɛ k'a fɔ k'an ye mɔgɔ former an y'a tigi déployer a taara structure d'accueil dɔ la k'an b'an sigi ten suivi b'an bolo. Donc an bɛ volontaire bɛ rapport caman volontaire bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ baarada o baarada la an bɛ superviseur kelen ke bila o volontaire hakɛ ninnu kunna donc baarada o baarada an ka volontaire bɛ taa yen i bɛ taa sɔrɔ point focal dɔ bɛ yen mun n'an bɛ contacte la u bɛ se ka volontaire kibaruya d'an ma mais o bɛɛ kɔfɛ an yɛrɛ fana tila ka wuli ka taa ɲɛ jɔ volontaire ninnu na u ka baarakɛyɔrɔ la an'u ka baarakɛmɔgɔw bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya o bɛ kɛ ni kuma o kuma. A wagati ye mun ye a fɔra ko volontariat ne kalo kelen bɛ se ka kɛ kalo kelen a bɛ se ka taa fo san 2 la sisan texte kɔnɔna la k'a daminɛ kalo kelen fo san 2 ouais donc et puis an ka hakilinaw n'a ye an bɛna yɛlɛma don a ko la pour que volontariat a bɛ se ka kɛ i n'a fɔ quelques jours volontariat événementiel k'a fɔ sisan ni volontariat ni événement bɛ yen biennale bɛ yen an bɛ se ka volontaire journalier ɲini événement dɔ la sisan i n'a fɔ aw yɛrɛ ni karamɔgɔ tɔgɔ mawuludi kɛ a ka fɔ sisan k'an ka volontaires ta u ka mɔgɔw bilasira ka fɛnw kɛ an bɛ ka miiri o la n'an bɛ se k'o volontaire suguya développer volontariat i n'a fɔ journalier hakɛ dɔ volontariat événementiel an bɛ ka volontariat dɔ fana labɛn n'an ko ma ko volontariat d'engagement citoyen ka baara kɛ u ka sigida la donc volontariat wɛrɛw b'an bolo catégorie b'an bolo volontariat en ligne an bɛ k'olu bɛɛ sigi sen kan ni mɔgɔ bɛ se k'i to hali yɔrɔ wɛrɛ ka dɛmɛ don k'a sɔrɔ a tigi tɛ yan a ka kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ dɔ fana bɛ yen nɔ volontariat diaspora maliyɛn dɔw bɛ yen nɔ u b'a fɔ ko an bɛ na vacances la Mali la a y'a fɔ an ɲɛna an bɛ se ka mun de kɛ an ka jamana ye o an mago tɛ foyi la an mago bɛ attestation dɔrɔn na k'a fɔ an ye nin kɛ faso ye donc i b'a sɔrɔ n'u rentré la u ka jamana la u b'a publier nous sommes heureux de faire ça pour la jeunesse de notre pays pour la femme de notre pays pour telle communauté donc olu mɔgɔw anw ye courant de transmission u ni besoin exprimé len cɛ parce que mɔgɔw de b'u ka besoin exprimé anw fɛ yen anw mɔgɔw bɛ dɛmɛ la an ye baarakɛyɔrɔ ye an ka sɔrɔ t'an bɔ mais n'an sera ka mɔgɔ sɔrɔ mun b'an dɛmɛ nin secteur la o papiers bɛ yen ani minnu fana bɛ na k'a fɔ bon anw bɛ fɛ k'an yɛrɛ di an faso ma ka dɛmɛ kɛ o papiers fana bɛ yen donc olu de bɛ ta k'u da ɲɔgɔn na k'a lajɛ k'a fɛsɛ yaasa u bɛ se ka fɛ volontariat senior fana bɛ yen o ye maa minnu ye maakɔrɔw de don u bɛ se ka dɛmɛ kɛ cogo min na sifin ko tɛ i y'a faamu donc ko in b'o o cogo de la hali sisan yɛrɛ an bɛ k'an labɛn an bɛna volontaire 200 de labɔ awɔ 200 awɔ volontaire 200 ka se ka 6 mois kɛ Mali kɔnɔna la Bamakɔ yan nɔ ani région kɔnɔna la o baara de bɛ ka labɛn sisan an ye manifestation d'intérêt laban u ma ta fɔlɔ a ko bɛ sen na fɔlɔ an ye manifestation d'intérêt laban mun kɛ k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ volontaire fɛ k'u kan bɔ an y'a kɛ an ye baarada caman de ye bataki caman k'u mago bɛ volontaire la bon baaradaw y'a caman mais faso baarakɛdaw ministère 12 ɲɔgɔnna y'a répond k'a fɔ an ɲɛna k'olu mago bɛ volontaire 5000 ani 30 de la
Oui. Donc, bon. Est-ce que vous l'avez bien bon? Mais on a base de données 10 000 francs. Mais quoi il faut na quoi durute 100 euros. On 100 euros du coup. Et Moussaka ko de bala. Donc et na era une contexte ni a invité o kun wuli ka joye yasa Moussaka ko o bi se ka do faraka jamana nyemo o bi se ka andeme chugumina ka ko do fara mobilisation et gestion du volontariat rubrique yasa am se ka demsen chama recruter chugumina ku bla faso ka disposition na me ka keme duru mu fi e baduru ni bisaba mu fi collectivité ou ka demande bala ko sebe gouverneur ou région courant demande créer la demande bala ko sebe bon an koni tiena ni wulika ameka wulika jo sugu beke yasa am se ka accéder au ko nu glan chogomna mais pour le moment warin mambolo ka volontaire recruter nyina ou ni volontaire kemedi wari sangeli ngonola wa anya bisiki gafo volontaire keme et volontaire keme sangeli konala amu bonna sira kan ke keme fly ka ke kalo wore o di se ka demeke dem sen tam be toucher mo tam be toucher bon no akina nana an tora keme flala ka surunya kana kalo woro la mais ani mo woro bu kumala am se ka possibilité ba mo ka partenariat ke ni mo woro wi état ba se kan deme am se ka partenaire mini parce que ani EPAD o possibilité ba mbolo ani ONG do be kumala ani Nations Unies ga structure do be kumala ani mo ka me ka kuma fen chama kan ama jigia ka fo du na tawula amena essayer kata étape wore la Madame Keita Camara ningal do bebe ay ningal te femeni chagada nkanga dem yoro abo CMPV abo ukanga dem ne parce que chifu ngako ukanga ke be ku ngako abo ukanga dem ko sebe tila ara ba an kan faro ka ko wolo wili mada ibe ke volontaire me kai bandu ma ke bakaw Monsieur Dalo wati ba anko kosobe nyiningal laba mamno kila yalwa gidi woni kila tuma ba ko ni baraina ani la ni tuma ba fe bon anka barada gelea dama bi mais amanga ministre foni yorona abukasi euro informa be wuli ka jo chamana yasa anga ko be se ka tabala ka do bala gelea mun be baradala oui ka fo ambe volontaire ambu ake mun sorobi aka dogo doni donc ne do sera ka faraka anga se ka mo chama servi au de kay donc barakero ere fonctionnement ani mun fokata se a personnel ka musaka kouma gelea doni marabo ni ambe wulika jowla yasa gelea ube ñogon soro das la sa chugomina pour que barakero ere ka mission yemuye am sa ya pleinement comme mali demain parce que am période de crise ngono mécanisme de volontariat a demain et demain jadi ka foko tan nga sigi bala ibe miri feno la hotel a flene keneka sauf la bol kenefle demson ñanu kaddu ko wore kono ku uta ku do faso do nyuma ya kono ku akliko ko ku blakata barake baradawla barada mun na uta barake abulu baradaw deme ko sebe parce que ta soro musa ka batolu bulu kam fendo ke volontaire nu ke volontaire mun mena barake abulu ka bara noya ko jugo abuka bara de ni anta anski gansan ka foko bon ambe karsani karsa bladron kamu blakata fa o tekede amba fo mo de kuka besoins exprimés. C'est sur la base des besoins exprimés que nous recrutons et que les profils souhaités, on les déploie. Comme ça, ils sont bien encadrés, ils apprennent le métier, la structure gagne et ça développe leur citoyenneté et leur citoyenneté.
an déployer an mobiliser dɛ parce que i taa ni baara kɛ yɔrɔ in na an b'a f'i ɲɛna kalo kɔnɔ siɲɛ 2 an b'i wele i bɛna faso de ɲumanya baara dɔ kɛ an bɛ se k'i wele samedi i ka taa an dɛmɛ sensibilisation na sur la drogue ou bien i ka taa an dɛmɛ pavé dilan na. Monsieur Diallo waati kɔni waati sera kosɛbɛ vraiment an bɛ i fo i k'i ka foli kan rapidement an ka sɔrɔ k'an kɔ don ɲɔgɔn na rapidement. Ayiwa an bɛ Sherifula fo ka Kamara ni Madame Keta fo technicien minnu ye ni émission kɛ k'u bɛɛ fo an balima minnu bɛ k'an lajɛ an bɛ bɛɛ fo Ala ka Mali basigi. Amina rabi. I Diallo Madame Keta i ye faamu caman sɔrɔ faamuyali caman n'Ala sɔnna ma don nataw la an na wele bila Diallo ma ko kura yaasa ka ni ko in sɛbɛkɔrɔ wala n'Ala sɔnna i ka foli kan an bɛ foli lase an filɛbagaw ma olu sɛgɛnbali ɲinabali an b'a fɔ ɲɛna ko garisɛgɛ de tun ye nin ye sɔgɔmada in na n'Ala sɔnna. Keita fɛn tɔ yɛrɛ an n'a ma falen kɔfɛ walasa ka bɛɛ lajɛlen fo k'a jira k'a fɔ bi sɔgɔmada in na jɛmukan Madame Keita ni ne yɛrɛ o sinafɔ kɛ a sen bɛ kɛrɛkɛ la a bɛ tile 2 taama na n'Ala sɔnna ma je crois que sini an n'ale bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ Ala ka na n'a ɲuman ye ya rabi amin k'a fɔ ko basi foyi t'a la bi baara fɛn min ye Mohamed Keita ale ni GMT olu tun bɛ fan dɔ in fɛ Saka Kulibali o tɛ o fana bɛ côté dɔ in na ka bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini Ala fɛ an se kɛra fɛn min ye bi k'a yira aw la o de kɛra ni aw ni ce aw ka ɲamada ani aw ka kulomada fɛ aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma. Ni Ala sɔnna. Merci. Amona e ka nin den a bɛ min wuli tasuma kan wa? Mon père Mali bɛɛ bɛ nin nin nɛnɛ b'a la nin ye infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nɛnɛ. Tiɲɛ la mon père nin ka e tɛ jumɛn? Hali n b'o kun dɔ d'i ma te Zara. Mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye. E ye nin dɔn wa? I ye nin dɔn wa? A bi yan a mangani. Sisan kɔni i ye teko jaabi te Zara tew ka te de ye a bɛ san 30 bɔ ni tɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ. Jama jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna budu diɲɛ Ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna budu tiɲɛ ye Ala te Zara. Malimamuso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bi nɛ kunun ka dalankolon to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najininkura bɔlen ye a bouillon épicé n'a poulet Malimamuso e de b'a fɛ ka kɔ kɛ ladiya ni salati dilanlen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najinin bouillon poulet a na épice dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najininkura bouillon poulet a na épice dun Mali kɔnɔ Gabu kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najininkura bouillon poulet a na épice ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni k'a bila muɲamuɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najininkura bouillon a épice n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛbɛ ɲarela immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikɛla ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 16 walikɛla 76 38 59 59 zamzam ka najininkura bouillon poulet a na épice du de bɛɛ lajɛlen wasara.